Tapi. Nale. Wallahi ne bɛ siran dɛ. Mun ye? Ni e ba ma sɔn don. Kana siran ne ba taw la. Ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ n ba ye ka ban. A la gɛlɛn ni ne yɛrɛ t'i fɛ. Ne yɛrɛ dalen b'a la ne b'i fɛ. Ne b'i ka ku la. I mana pɛrɛn wagati o wagati ne ɲalen b'i ma kɔnɔ. Ni ne sumayala don. I b'a dɔn anw ye ekɔlidenw ye. An ka kow bɛɛ lajɛlen ka so. O fana ye tiɲɛ ye. Hɔrɔn n'a fɛ y'a dalakan de. Ne de ye n kan di ma hɔrɔnya la. O ne tɛ n ti cɛ si fɛ. I fana ko bi kunna. I mana pɛrɛn wagati o wagati ne b'i kɔnɔ wa ne ba yɛrɛ tɛ pirisi. Furu in yɛrɛ ka d'a ye ne ye kuma in bɛɛ ɲɛfɔ a ye ka ban. A y'a faamu. I ka o kuma diyara n ye. Dɔɔnin don baara bɛ sɔrɔ. N y'a faamu. N yɛrɛ peresilen don n bɛ taa so ka taa baaramisɛnnin dɔw kɛ. N'i tilala kana ɲinɛ. Ayi n tɛ ɲinɛ. An b'a kɛ kɔfɛ. Ɲagali bila ka b'i bolo. Mun kɛra? Ɲagali. K'i t'an bila. Lamɛn sa. N bolo bila est-ce que i ka kuma fɔ ka sɔrɔ i ma kuma e ma ne minɛ yan. O don ne ye min f'e ɲɛna. N y'a dɔn i kunkolo kun sufɛlen don. Nka sisan kɔni m'a dɔn i hakili sigi. I tɛ n jaabi. Ɲagali nin ye mun filɛli sugu ye? E ko de ko k'i jaabi ya. Ne ye kuma min f'i m'a mɛn de ya. Ne m'a f'i ye o don n ko ne ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n k'an kan bɛ ɲɔgɔn bolo a kan ka taga ni woro ye. Ne bolo o kan ka hɔrɔn bɛɛ fa. O kun ye de n maloyara k'a fɔ ko n t'i fɛ. Nka a b'i n'a fɔ kuma bɛ don ye yan de ka bɔ yan. Wa Kariba i tɛna n ka tiɲɛ f'i ye. Ne yɛrɛ de Ɲagali ni t'i fɛ. N t'i fɛ bi wa n t'i fɛ sini. I k'i nɔrɔlen bɔ n na. Est ce que i tulo b'a la? Kana na ne wele kare kɔnɔ tugun ko Ɲagali dɛ. I muso tɛ ye wa i ka sunguru tɛ ye an tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ. I tulo b'a la? Ala k'i fɛ i ma na a ɲɔgɔn na. Tiɲɛna Ɲagali e tɛ ne dɔn. Nka k'a sɔrɔ i fa ma sa o b'a dɔn k'a fɔ anw ye mɔgɔ minnu ye. Baasi t'a la. Ne bɛna min kɛ ne b'o dɔn. Ni basi bɛ jaabi sa. Ne yɛrɛ n'a fɔmana a tigɛ ma. An tilema. Baasi foyi tɛ. I yɛrɛ dɔn. Baasi foyi t'an na. Mun ye se Kariba? Muso ɲuman man ka dimi ta sa. Muso la muso. Muso la sinɛnikale. I ma ni kale kɛlɛ i m'i ye sa. N'i dimina dɔrɔn i ka tiɲɛ bɛɛ bɛ taa. N nana n buramuso de fɛ. O buramuso ya bɔra min? Ma Ɲagali tun bɛ fɛn fɔ e yan. N t'a kalama. Kun bɛnn'a kan ko n bɛna furu. N yɛrɛ nana sa. A yɛrɛ ko ne kana foli kɛ du kɔnɔ maa sɛbɛn. Ɲagali tiɲɛ t'a la. E ni mɔgɔ ka bɛn furuko kan ne t'o kalama. Kariba. I kun ka kuma y'a da ye. I tiɲɛ fɔ dɔɔni. Wallahi ma tiɲɛ t'a la n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye n t'a dɔn. Ma i b'a sɔrɔ a maloyala de. O tɛ baasi ye koyi. Ne ba nin bɛɛ b'a la funtɛni yɛrɛ kun bɛ ne na nin bɛ dɔɔnin b'o la ne bɛna so fɔlɔ. Ɲagali i bɛ tila k'an sɔrɔ kɛnɛma. Ayi n b'i sɔrɔ sankolo de la.
Ndogo. N kɔrɔ. N dusu kasilen don bi kosɛbɛ. I dusu kasi. Ɲagali n'a ba ye ne kɛ malangolo ye. Dugu in na yan. Ne b'a fɛ n ko n bɛ ɲagali fɛ. Ɲagali b'a fɔ k'a tɛ ne fɛ, o si mɛ n tɔɔrɔ. Ɲagali bɛ t'i sigi a ba kɛrɛfɛ, o b'u yɛlɛ bɔ ne la. Ba yɛrɛ bɛ ji ta k'o sɛri ne kan. O yɔrɔ la n y'a kɛ ko n bɛna fɔ a ma digi. Nka a ye min danga Ala de b'a dɔn. Tila i ka taa. Sɛbɛn bɛ yɔrɔ min na i ka taa sɛbɛn in bɔ kɔnɔ. N kɔrɔ. Sɛbɛn bɛ yɔrɔ min na sɛbɛn donni n'a bɔli ko nɔgɔ tɛ dɛ. Jati. Nka ale tɛ bɔ ko nɔgɔ na. Nka nin ko in nin ka jugu duguci ko ye. N bɛ fɛ i kana sɛbɛn in di yan sisan i bɛ taa sɛbɛn in bɔ kɔnɔ i bɛ n'a di yan. N yɛrɛ kan ka min kɛ ne b'o dɔn. Ɲagali n'a ba u mɔgɔ fila bɛ kelen kelen dangala ta a kun. N'o ma kɛ bamanandenw panna kɔlɔn min na ne ka jigin a kɔnɔ. Ne kɔrɔ digi n'o la dɛ. Baasi tɛ. Sɛbɛn kɔni n'i ko ko n kana d'i ma ne kan ka togo togo kɛ ka na sɛbɛn d'i ma n b'a d'i ma. Mais sɛbɛn bɔli kɔni ko nɔgɔ tɛ dɛ. I bi sisan n k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Sɛbɛn bɛna bɔ min na o yɛrɛ tɛ ko nɔgɔ ye. Yanni kuma ka caya. Kɛwale ka caya o ka fisa kuma ye. Tiɲɛ. Ne ko e b'a dɔn k'a fɔ saka bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sisan wa? Bon a kɔni kun bɛ to ka sigi yiri min kɔrɔ leçon ta la a kan ka sɔrɔ yɔrɔ de la. Mangoro su kɔrɔ. Mangoro sun kɔrɔ. Baasi t'a la n y'a faamu. E ka taa sɛbɛn ko in na. Ne ko ten. Sira b'i bolo. Ɲagali n'a ba ninnu hakili la ko ne ye dangaden de ye dugu in na. Ba ye ji kɛ n na n y'a kɛ ko n bɛna fɔ a ma digi. Nka a ye ne kariba sɔn sɔgɔ ka se yɔrɔ min na ni fa ni ba cɛ ne de b'a dɔn. Cɛ si bɛ ne fa kankɔrɔbɔ dugu in na yan wa muso si bɛ ne fa kankɔrɔbɔ dugu in na nka ninnu ne b'a fɔ k'olu bɛna ne kankɔrɔ. Ɲagali ni ba o ma kariba dɔn fɔlɔ an bɛ si dɔn nka ni fa ni ba cɛ a bɛna si. Ça va, Ishara? Salut. Ça va. Salut, copain. E mun yala la ne tigi ka leçon ta. Bari Ishara, ina fini kuni la dɔrɔn donc kana to kana na bari fɛ an ka bara kan tuni san bari. Mais an ma bɔ école la bi ya ne ɲɛna fi. Ishara ta sai fin tigɛ ne fam albi. Non ne ye fam fali. Mais ni wagati na i kan ka k'i ka leçon de ta. Ka d'a kan examen se tɔ don. Ne b'o dɔn. Mais hadi ne an baro kɛ. Problème t'a la mais t'i ka leçon ta. I y'a faamu. Ishara, n bɛ fan tɛ bila sal na kɛra waati la m'o di ma Ishara. Sali sigi ka kɛnɛ ne y'a fɛ n ko wariko de bɛ ne na. Ishara, yɔrɔ ne bɛ ka fiyɛ k'i kana to k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kun na. I bɛ nin fɔ ne ma n'a sɔrɔ i ka denni ne kun san n t'a dɔn n tɛ fɛ ka denni tɔgɔ fɔ ta n'a sɔrɔ o de kun san i kun tɛ nin ɲɔgɔn na fɔ ne ma. Sali i yɛrɛ bonya i y'a faamu wa denni tɛ dɛ ɲagali de don wa ne y'a f'i ye k'a fɔ ko ɲagali de ka di n ko mun bɛ fɛ k'o de furu. Ɲagali nka ko tɛ ne ɲɛ sira la ne ka sira foyi tɛ ɲagali la mun bɛ ne la ko min tɛ ɲagali mun bɛ ɲagali la ko min tɛ ne la. Ok a to yen nɔ ala yɛrɛ de kama a to n ka leçon ta b'i deli i y'a faamu.
Voilà. Ishaka. Ala. Eh, a to ngal leçon ta sa. Eh, Ke leçon jumɛn ta? Ne mago foyi t'i ka leçon na. I y'a faamuya wa? Ishaka, i ti jɔn ka kelen fiɲɛ. Denkunnukɛla hakili la k'a kunkolo t'a fari dɔ ye. Ishaka, i bɛ ka min daminɛ a dabila. I bɛ ka min daminɛ a dabila. I tulo bɛ n kana. E bɛ taa ka t'i ɲɛ bɔ ne maminɛmuso fɛ. Ishaka, est-ce que e ka kɛnɛ? A dabila. Dugu in bɛɛ bɛ ne dɔn, wa dugu in bɛɛ bɛ ne kariba fa dɔn. Ni anw sɔnna min ma, o de don. Ni anw banna min ma, wa o tɛ kɛ. N'i m'a dabila, wallahi ni me kusi bɔ ka yaala tile gan fɛ, i k'a fɔ ma tu ɲamaden. e kilala. E tila, n ye dɔ de f'i ye, n ye dɔ de fɔ, n'o tɛ mɛ tila. N kɔnɔ fɔlɔ n ka tila. I y'a faamuya wa? Wa n bɛna min f'i ye, i hakili to a la. I k'i yɔrɔ janya ɲagalen na. I y'a mɛn wa? I k'i yɔrɔ janya ɲagalen na. Ni min yɔrɔ janya ɲagalen na, Ishaka, ni min sigi i sen sabara kɔnɔ, i k'a fɔ ma tu bamanandenw bala kɔlɔn min kɔnɔ n ka bin a kɔnɔ. Dangaden n'a kunjɛ lajɛ, ne t'a la. N t'a fɛ k'i lamɛn bilen yɛrɛ. Ça va? Shaka, mun kɛra? Ɲale mun kɛra e t'a dɔn. Ne tɛ foyi kalama o la fo n ye dɔ ɲɛfɔ n ye. Ja nare. Kariba kɛmɛ ka e maminɛ. E b'o kalama e m'o fɔ ne, e bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ne ka taga ni woro ye aw fɛ yen nɔ. E dun b'a dɔn Kariba filɛ nin ye ka b'u ka du sigilaw ɲuman ma k'u ka du kɔnɔ. Aw bɛ mɔgɔw bon cogo min na wa Kariba yɛrɛ bɛ ten. U tɛ ɲuman si kɛ n'u ni da fɛn fɛn o b'a sɔrɔ. Ça fait e ne filɛ mɔgɔ lankolon de sa. O tɛ a ɲalen. O tɛ, Ala kama o tɛ. O tɛ, i jɔ i ka n lamɛn. Kariba ye fɛn fɛn f'i ye, n kalela Ala la Kariba ye nkalon tigɛ. A ma tiɲɛ kelen Kariba m'a f'i ye. Ani n tɛ ɲɔgɔn fɛ, furuko kuma t'an ni ɲɔgɔn cɛ, an tɛ ɲɔgɔn kalama. A ye n lajɔ k'a bɛ n fɛ, n ko Kariba n t'a fɛ. N ko ne bɛ ɲɔgɔn fɛ yerilayidu ta ɲɛ k'i bɛ n furu. N ko n bɛ k'i makɔnɔ, n ko n b'e de fɛ. Ayi k'a b'o de kɛra, ɲinɛni ku b'i da ne ɲagalen ku tigɛ la. Kana da Kariba la, n bɛ min f'i ye, Kariba ye min fɔ, o ye Kariba hakilina de ye. Min b'a kun na o y'a ta de ye, nka an ka tugu Ala ta kɔ. I y'a faamu. N'o kɔni don ɲalen nin ko in gɛlɛya la dɛ. Kariba dun filɛ nin ye n'a y'a ni da fɛn mun kan, f'a ko fɔ. Kariba nana ne sɔrɔ yan nɔ sa, a ye kuma mun fɔ, ne y'a ta ni cɛya de sɔɔni ne kun ka ɲɛgɛnɛ kɛ. Mɔgɔ ɲɛnɛmaw tɛ. U bɛ fɛn bɛɛ de kɛ, kojugu sugu bɛɛ kɛ walasa u k'u sago sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Nka an ka jɛ ka di Ala ma. Da ne la dɔrɔn, Kariba mana k'a sugu sugu ye, da ne la ne kɔni ni b'i fɛ wa ne t'i ni janfa. N'Ala sɔnna a ma. N b'a dɔn a nana i tɔɔrɔ i ka leçon t'a la. An b'a kɛ ten sa. N'i yɛrɛ ko ten ka ban. Ne bɛ taga so fɔlɔ. Mais hali i t'i yɛlɛ dɔɔni.
A bɛ kɛ cogo di? Mais i yɛrɛ y'a fɔ cogo min, an k'a da la kan. Ko in kɔni, a kaɲi an k'a da la kan sa. Ne bɛ taga so fɔlɔ. An ka taa ɲɔgɔn fɛ ne bila ye. Awɔ. An ka taa ɲɔgɔn fɛ sa. I t'i yɔrɔ janya ɲagali na. Ni min yɔrɔ janya ɲagali na, Isaka, ni min sigi i sen sabara kɔnɔ, i k'a fɔ ma tu bamanandenw b'a la kɔlɔn min kɔnɔ, an ka bin a kɔnɔ. Isaka. Ayiwa, an bɔ ni kɔfɛ kare in. An ka bɔ n'o ye. Wala katu. Jinɛ segin mɔgɔ segin nɔngɔ forokɔrɔ ani forokɔrɔ la jidumu bala sabali bala kulubali ka taa sira fɛ ka segin ŋaya fɛ sira dɔnbaliya tɛ. Boli Gafureba, n'i y'a ne kariba i sɛgɛrɛ, ne tɛ sɛgɛrɛ ko nɔgɔn na. Ɲagali n'a bamuso u ye dimi don ne na. Ɲagali n'a bamuso u ye dimi min don ne na. I k'a dimi saba ka bɔ ne na. Cɛw k'a ye, musow k'a ye, jinɛw k'a ye, wɔkulɔw k'a ye. N nana ni worobilen den 2 ye k'o kɛ k'i kuma bɔ. Boli nɔngɔjugu, boli Gafureba. Ko ne ye nin min to e kan, nin tɛ puga ye dɛ, nin ye e sɔnga de yaasa i ka se ka mɔgɔw dilan. I ka ɲagalen su karaba, k'a tile karaba, k'a di ne ma cɛw k'o ye, musow k'o ye. Ni ko bɛ kɛ ko ti dɔn, ko ni ko bɛ kɛ ko ti dɔn. Wa ne bɛ fɛ Saka ka taa kunfɛ sɔgɔsɔgɔ ni a ma taa walima ka fabilen bila la ka sigi a sen sabara kɔnɔ diɲɛ k'a ye. Saka kɛnɛ paase fiyewu, a bɛ ko examen, a kɛnɛ paase. Boli Gafureba, ne jigi tɛ mɔgɔ kan dɛ, ne jigi bɛ e kan. Ne jigi tɛ foyi kan, ne jigi ye i ye. I ka se k'a su karaba, k'a tile karaba, ka ɲagalen su karaba, k'a tile karaba, k'a dibi karaba, k'a suma karaba. K'o bonya di ne ma, k'o karama di ne ma, k'o daraja di ne ma. Worobilen filɛ, i ta ta, i kɛ n ta di yan. E ye Gafure ye, cɛw ka Gafure ani musow ka Gafure. E de bɛ se ka ko ɲuman yɛlɛma k'a kɛ kojugu ye, ka kojugu yɛlɛma k'a kɛ ko ɲuman ye. I dan sɔgɔ i ni ko, i ni kala, i ni ta, i ni sisi. Nin ye kɛnɛ kariba mɔgɔ dilanlen. An tile. Ne m'a fɔ ne n'an ka cɛbon na a kɛnɛ sɛgɛrɛ wa? Kariba, ne mago gɛlɛnba de b'i la. Kariba, n sutura. Kariba, ne mago ba de b'i la. N'i ko fɛn o fɛn, n b'o k'i ye.
Kuna jago kelen. Do igi sigi. Ita sabara bila kɛnɛ ma. I sigi yan. I bi don ni sabara ye ne fɛ yen. N y'i boso sisan. N jo t'a la. A ɲɛfɔ. Kariba. I jɔ fɔlɔ. Foli Gafureba. I bi hakɛ to. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye muso ka don e kan. Ne mɛ nin kɛ. A b'i biɲɛ tigɛ. Andi, ka yafa ma. Kariba. Ne ye ne seri ma nɔ. Ishaka ko de don. Kariba. Ne dɛmɛ Ishaka ko la. Ishaka de bɛ k'i ban ne la. Ko fo ɲagalen. E nana sɔrɔ ne b'o ko yɛrɛ de la. I bɛ ka na n darakɔrɔ walima i bɛ ka na mun ne kɛ na. O tɛ Kariba. Ne bɛ Ishaka fɛ. Mais Ishaka tɛ k'a kɔ filɛ ne la. Ne bɛ fɛ i ka fɛn bɛɛ de kɛ walasa Ishaka bɛ se ka sɔn ne la cogo min na. Dɔ bi ba fɛn dɔ la, dɔ b'o fɛ. E nana sɔrɔ ne b'o ko la. Ne kun bɛna a saraka sisan a ka taa fo jajanga wɛrɛ sen fɛ. Kan'o kɛ. Ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ de ye Ishaka ye. N'i y'o kɛ, ne laban bɛ sa. Ni Ishaka tɛ ne ka diɲɛlatigɛ la, ne t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn de kɛ. Baasi tɛ. N ma baara a bɛ kɛ i sago ye. O bɛ diya n ye dɛ. Woro kari kelen filɛ. Ni ni Ishaka ye ɲɔgɔn ye. A ɲini i ka se k'a daji bɔ a kan. N'i y'a bɔ a kan, Ishaka tɛ bɔ i taya la. O bɛ kɛ. Yan bila. I ni cɛ. N k'i kɛ ta. I bɛ fɔ mun na. Ne mago tɛ mɔgɔ si ka dɛmɛ na. Hali bi ko sulakunu dɔsɔ ani ɲɛnama minɛ. Gafureba. I bɛ hakɛ to. I ka ɲagalen su karaba k'a tile karaba. K'o bonya di ne ma, k'o daraja di ne ma, k'o karama di ne ma. A n'a bamuso fo k'a dan k'a fɔ k'u kelen kelen bɛ u ye dangala ta a kun. N'o ma kɛ bamanandenw fana kɔlɔn min kunna ne ka jigi. Wa ne jigi tɛ fɛn kan dɛ. Ne jigi bɛ e de kan. Ali, itu mena na bagi kono kali tese. Wallahi mena de. Depuis wakati jumɛn bɛ ka ne makɔnɔ? Depuis ne wele sa, kalen kena kali kalen kena. Oh. Merci. Si. Mai cara bisa. Merci. Agara, mera de. Mumbi. Ishaka. Ayi. E don kɔni, e kuma fɔ k'e tɛ ne fɛ. Sali ami kɛlɛ sa, jɔn y'o fɛ yen? O burani da wagati jumɛn ko ne ko kun tɛ fɛ? N yɛrɛ balila ne la dɛ. Depuis wagati jumɛn ne b'e nɔfɛ? Mais Sali, sabali sa, e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ nin y'a san joli ye sa? Ka a ye jɔ sa, ka nin dabila sa. Non, kana sɔn ka nin kɛ. N'i ye nin kɛ, i bɛna n jigi latigɛ sa dɛ. Shaka. Ouais. Ne ba mɛn.
Isali. Ne yɛrɛ sɔn. Ɲagali a kɛra de. Saka ka tila k'i jɔ k'i bolo d'a kan ka tila k'i ɲɛ wɛrɛ ɲɛ la k'a kɛra de. Ɲagali. Donc o bale la dɛ. Ale jɔ. Ɲagali sabali sa. Ne y'a fɔ e ɲɛna depuis kuma ja Ɲagali n ko ne bɛ Sali de fɛ n ko ne bɛna Sali de furu. Ala kama cucu dabila n kɔ n b'i deli yɛrɛ de cucu dabila sa han diyagoya ye fɛ de wa. Ne bɛ mɔgɔ mun fɛ a filɛ nin ye han i delila Ala yɛrɛ de kama. Nka Saka fɛn min e tɛ miiri e ye miiri bali de ye. E ye kɔnɔ wo kelen de ye. Saka hakili ye 100 kelen t'e la. Ne de ye n ka ko bɛɛ bila e de nɔfɛ yan. Ne ye n ba cɛ bɛɛ de la e de kama ko n b'e de fɛ. Nka bi i b'i ɲɛ wɛrɛ ni ɲɛ la de k'a wɔ k'i bɛ Sali de fɛ k'i ka sira tɛ ne la. Ɲagali sabali sa ne m'a dogo i la koyi. An jɔ o jɔ ne b'a f'i ye de k'i ka fara n na n ko ne bɛ Sali de nɔfɛ. Ɲɛ ne salen de. Hali o don ayi Ɲagali. Ayi Ɲagali sabali. Hali o don na e ma taa ne sɔrɔ fɛn na leçon t'a la wa. Ne m'a f'i ye n ko n bɛ Sali de fɛ yan. Ne m'o f'e ye wa. Ala. Ko in ka ɲi bali i y'a faamu ayi. I tɛ tɛmɛ ne kɔ. E tɛ den wɛrɛ bugɔ dɛ. A bɛ kɛ ne de. E bɛ bugɔ fari bɛ A la. ka ɲi nɔ sa Sali daminɛ sa. A banna i y'a faamu. Ayi ne tɛ se ka jɛ ni ye sa. I deli Ala kama. E ka ɲi. I bolo bɔnna. Ne bɛ taga. I bolo bɔnna. Sali an ka. Saka n ye sara kɛ Ala ye. Fo n'a sɔrɔ ne ma tɔɔrɔ jugu bɛ mun ye e kama ka diɲɛ kumakan jugu bɛ mun ye e kama n'o sen jɛlen o bolo jɛlen tile ni tile bɔra Saka i ka bɔ ni tile dugura i ka dogo fo n'a sɔrɔ i ma ne tɔɲɔ Sali kama n'o sen jɛlen o bolo jɛlen Sali ko in na i ka malo fɛn k'i ye fɛn ka yɛlɛla ɲin tɛ min da. N taara ka to mɔnɛ bɛ ne faga. O tɛ taa bi i b'a bila de. Sigi ka tɛmɛ. Mun kɛra. E bolo ko cɛ ko kɛlɛba ye k'an b'o tile la tuguni. E k'e lajɛ i lajɛ k'an lajɛ kɛ. E de bɛ to ne nɔfɛ cucu la depuis dugu jɛra mun de kɛra. Ale. Han ko fa de b'e la. Ale sabali sa mun kɛra. Ala kama sabali. Han i bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ bi i deli yɛrɛ de Ala yɛrɛ kama. Han. Saka ne bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ bi. Han. Depuis kuma ja ne t'o f'e ye yan. Nin kama ne bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ. Ne m'o de f'i ye depuis kuma jan wa. Ni Sali de ka di. Ala kama sabali sa han. Kana bana i b'i deli. I y'a faamu e yɛrɛ nana cogo min na sisan an bɛ segin ne bɛ se k'e datugu. Aha ne bɛ taa aw datugu ba bɛɛ de nɔfɛ. A tɛ taa. Ne ba min ɲɔgɔn ye dɛ. I bɛna ne faga. A fa k'a da bɔnna. A ka da bɔnna. Sabali. A ka da bɔnna. Sabali ni ma sabali. A ka da bɔnna. E b'o y'a la. E bolo ko mun de kɛra. Han. Ko e bolo k'e kelen fatɔ de ya. A kana fɔ ma ko fatɔ. Fatɔ. Ayi i ka denni kana na k'a bɛna ne dɔgɔya dɛ. Ne ko ka ti. A ko kalamajan fini ɲɛ la. E bɛ se. Saka ko la. Ɲagali sabali sa. Sabali. I yɛrɛ tɛgɛ bɛ s'i ma dɛ. Awɔ. Bi k'o de makɔnɔ. Bi k'o de makɔnɔ. Ne tɛ muso bugɔla ye. O da ka di la. Ne tɛ muso bugɔla. O da ka di la. O da ka di la. I ka sabara de ka na. A bila. A ta i k'a bila a nɔ la. A ta i k'a bila a nɔ la. A bila a nɔ la. O tɛ dɔwɛrɛ ni papi ni 100 ta ni Ka ɲɔgɔn. ɲi sa. Ko ne kɛra. N yɛrɛ tɛ dɔn kɔ bi. A bɛ sɔrɔ e bɛ ko k'an kɔ dɛ. Ala kama sa. I bɛ mun de k'an kɔ. Ne ko n'a t'e fɛ o cɛ wɛrɛ t'e dugu la. Han. Ko nin da bɛ ka bɔ de. Ne ka da bɔ ne de ma. Ɲagali. Sabali sa. Ne ma sabali. Bila a bila. A bila a ka na a bila. A bila a ka na. E ni ne bɛ ɲɔgɔn na dɛ. An bɛ ɲɔgɔn na fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ. A bɛ kɛ muso min ka kolon kɔnɔ n'a jɛbali bɛ bɔ walayi ne ɲagalen tɛ. Nka n t'i to yen dɛ. Ɲɛma ka ɲi dun wa n ta ka ɲi. Diyagoya de don.
ɲagale mun de bɛ yen n yɛrɛ t'a dɔn ne ye mun kɛ ala la bi mun de b'i la i tɛ bɔ yan ka tɛmɛ yan mun b'i la e ka sira dɔ de b'o la min bɛ ne la mun bɛ s'i ma a bɛ ne de la i cɛ siri ma mun na musokɔrɔba in fɔ nin fɔlɔ sa n'i kɛra den maga la n'i kɛra den maga n ka musokɔrɔba n'a bɛ e de kunna walima n'a bɛ ne de kunna i b'o fɔ ne ye bɔ ɲɛ Kariba kan na jɔ tile fana la ka t'i jɔ suma la tilala ka tila mun na bi ko n jɔlen bila k'i kɔnɔ ko n tilala tun bɛ ne fura diɲɛ bɛ ɲɛna sisan e ma fili kɔni walima i bɛ sogo de la o kɔni tɛ ne ye sa bi ko ne bila k'e de kɔnɔ yan yadi i kunkolo ma tiɲɛ ala Kariba e y'o fɔ mun na i kelen kɛ n'i ye nin fara o kan i joli ayi sa o b'a e bolo ne kunkolo de tɛ o ye joli fila n'i ye nin fara o kan dun yana i kunkolo to ye 12 o ye 12 de o ye 12 de ne ye 2 min yir'i la k'o fara tan kan o ye joli e ala Kariba an ko bɛɛ to yen sa ne jɔlen bɛ e de kama ni ɲinɛ ko i tɛ ne fɛ ne da jɔn y'o f'i ye wallahi o ye jugukan de ne yɛrɛ tun bɛ k'e ɲini min na kɛ i ka taa ni woro ye an ka so wallahi ne tɛ n tɛ mɔgɔ si de fɛ i ka saka dun saka wa o ye jɔn ye ne tɛ saka dɔn i t'o dɔn yɔrɔ don min na ne taala aw fɛ yen n'i ko k'i tɛ ne dɔn i ni ne mɛ bɛn furuko kan o don fana dun Kariba o y'o don tɛmɛnen sa an bɛ bi de la o an bɛ bi kuma de fɔ ne bɛ de fɛ o tiɲɛ na ɲagalen i kalabanji minɛ falen don ne b'a dɔn sa o bɛɛ ye dimi kan de ye sa taa ni woro ye an ka so ne yɛrɛ de b'i fɛ taa an ko so n'i donna an ka du kɔnɔ hali n'i ne fa sigilen sɔrɔ yen ka n'a fo n'i ne ba sigilen sɔrɔ yen ka n'a fo don so kɔnɔ dɔrɔn b'i sɔrɔ Kariba i kana mɛn dɛ ayi nɔn tɛ ne k'i kɔnɔ dɛ i kana baro ɲuman kɛ n ko ne ko famana ɲuman ko ye taa mi sɔrɔ awɔ kana mɛn dɛ Kariba e mɛ foyi y'a la fɔlɔ ne ye Tarawelelaka min ye maa t'a kɛnɛ na k'i bi taa ne kɛ ɲuman ne kɛ juguman de ka ca ni ne kɛ ɲuman ye n'i ko k'i b'an fɛ an b'a yir'i la an b'i fɛ n'i ko k'i tɛ an fɛ i ni min ka kan an b'o yir'i la e ne dɔn e mɛ ne dɔn e ye Tarawelelaka min ne kɛ juguman de ka ca ni ne kɛ ɲuman ye dɛ wa an ka du bɛɛ n'i y'a kɛ hali anw ka sɛ la an b'a yir'i la k'a fɔ k'i pilasi ye min ye an ye se min na bɛɛ b'a dɔn dugu la maa ma se ka ne fa ɲɛkɔrɔntɔ ta maa de bɛna se ka ne yɛrɛ ɲɛkɔrɔntɔ ta e Tarawelelaka halala de dɛ ka taa nɔfɛ fanga